Folini tanube ambolo kanyeshi horonya TV lajali kebaga bela dilema malikono ani maliko ka au bisimila au ka bamanaka kunafoni keneka kabe bi karima lasri flana kile muga ani kele sa bakelen kemenane ani binani sabakira kishin nama bay aleka bangeni sanjatila o kelen bena bi karima Decmbre kalo kile muga ani woro sa ba fla muga ani kele nabila isa aleka bangeni sanjatila amena munu kono kuma wala wala awiye bakuba fola Kakinyani ziara bamu kone noye elisha maru sedu globally el farouque ale yere bange baga nyuma ale ka ziara ko okumu konana jamia tu igmadini jedo ina fo sanwo san obake chogamina ka kaburle nettoy okoni baraw sigira senka section folo fokata se section flanama ni oye section 1 ani section 2 olu koni ga baraw sigira senka ka ben kunu sibiri ma Decmbre kalo kile muga ani duru samba fla muga ani kele ndebina kay anga kuna funi yola kuma bawye amana munu solo ga farawga jamana kuna fune worawla nga farajen fa wore ki baraw ka hambe ulu kono kuma nyefo onyana au bisimila kokura au ka bamanaka kuna funi keneka soni amena munu kono kuma wala wala awye do nyama ni oye sedina Sheikh Maru sedu globally el farouque farouque ma korobaya ninga abange baga fly ngami kulunge abange baga wala ode hokumu konnana ayira anno fetugo nyuma bela jilena bela jilengi ijanto imasawla ode bato ibseka jen here ani lahara bunya soro chugamina ode hokumu konnana sanwo san ziara belebele abola ben abange baga furowe ni oye basedu globally ani bamwone ngaka kanyene bamwone aleka ziara ko hokumu konnane kaben kunu sibili ma Decmbre kalo kile muwa ani duro sa ba fla muwa ani kele bamako section 1 ulu koni nyarela kaburu don yo ofura halibi alabe sega hine bamwana ani basedu kuluballa ninga fara alislamen fure bela jelenga min keneka mugo chama bora jamiatu ikmadini jeduna bamako anate mudula ninga sega ni barenke chugamina basedu kulubali alena ka jatala tumbe oyan sama jamna nen au anga nyamada ulufe Révolution ikmaldini islamia jede minumbe Bamako sigida flana konala ni oyi commune de olu fana koni matoko bawmukuni aleka ziara 2022 bara nyebla barawla ubora inafo konokulu kake dusugun kele ani ngamiya kele ka ukunda nyarila aleka burudo baka pour ka segata o fana sanuya ani use dumbulu feminunye ka di kabrudo koloshi bauma pour ukaseka uyere demeni oyi ne section de comité ou fora Gomi Misra Medina Croix Bagadaji Hippodrome Nyarela Bozula ani a comité to kele ka farangoloninga kan umato kofiu cheo ani musula baraw nunduna nege kanya wolonvla ale watiyo chew be bishian ubatige usel sanuya kechugo fen ubala ko besigi sinkan pour kasega ni kabrudo inke pasi ambala ka ufana matoko ulu fana ka wulika joko ni bunyara kola kosebe ni bela jele bunya bisigi farukuma seifullahi alemi sababu la bi demisen chew bela jele bi do kabrudo kono ni limaniya dafale sabu ko yenye an bela jelen dayoro labani ni kene koni kan kanunyanw ka fara jedenw kan caman i ka nisoja yira ani k'u ka duwawu kɛ ka ɲɛsin ni banbaatɔ nɔ ka bafo ka wala ɲuman ya Sheikh Maru sedu kulubali dante fula ni wala ɲuman dɔ la alhamdulillah bi sɔgɔmaden na ka bɛn samedi ma an bɛ ɲɛrila kabudonbaw kɔnɔ laɲini min bɛ baara in na o de ala sɔnna an karamɔgɔba n'o y'a ka sɔrɔ n'o ye bamu kɔnɔ
ala sɔnna k'ale ka miniji dɔgɔya o la o hukumu kɔnɔna na san o san karamɔgɔba a y'a yamaruya a yɛrɛ bolo k'a fɔ san o san f'a ka fɛn dɔ kɛ ka yira ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin musokɔrɔba in ma o de la ala sɔnna bi sɔgɔmada in na an bɛ ɲarila kabudenw kɔnɔ ka kaburu kɔnɔnaw fura ka ɲamanɲaman bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔ an seko n'an damayira la mun kɔsɔn o kɛ hinɛ ka ɲɛsin musokɔrɔba in ma. silamɛw ni ɲarila kabudenw kaburu dɔ in bɛɛ jɛ kaburu dɔ in saniyali ala kira ko kisi nama ba ye ko an k'an da yɔrɔ in an k'a saniya an k'a ye yanni an siso ye diɲɛ in d'an siso anw k'an ka yanni saniya k'an siso to ye silamɛw i b'a fɔ FAROUK ye ko ne ko ten ko mɔdima gafɛ tɛ ko ten ko ne ko a ma ko vraiment bi t'o kan k'a ye baara min kɛ nin a diyara n ye ko yala bi ala ka jamana in dafa ala k'a ɲɛma ala k'a ɲɛma ala ka garijɛgɛ ɲɛma ala ka sabu ɲuman k'a ye ala k'a mɛn kɛnɛ. foli fɔlɔfɔlɔ di an karamɔgɔba ma ale min kɛra ko in bɛɛ lajɛlen sababu ye nin yɔrɔ in na an b'a fɔ k'a barikada dan foyi t'a foli la an yɔrɔ la o hukumu kɔnɔna la min y'an se yan nɔ o y'an karamɔgɔ ka kɔnɔnajɛlenya ye a ye min ta ka anw sɛgɛrɛ sinon ne bɛ kuma misali la n yɛrɛ bakun ne kan ne yɛrɛ min filɛ nin hali ni kun ko ne ka tɛmɛ kaburudon da la a ja kun tɛ kɛ n na kuma tɛ ka don ko n bɛ taa ziyara kɛ kuma tɛ k'a fɔ ko n bɛ na n biri fo ka kaburudon fura o limaniya dafalen ne la ne b'a fɔ n k'o sababu ye an karamɔgɔba de an bɛ min fɔ dɔrɔn an badenw ɲɛna u ka na tɔn in kɔnɔna la n'i ma na tɔn in kɔnɔ i t'a dɔn k'a fɔ limaniya ɲuman de bɛ tɔn in kɔnɔna la wa hakili ɲuman o mɔgɔ camanba bɛ sɔrɔ tɔn in kɔnɔna la k'i jala jɔ diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw ɲɛ ka tila ka lahara ɲuman d'i ma ala n'an karamɔgɔba barika an b'an karamɔgɔ fo nin yɔrɔ in na k'a barikada zara kaburudon furani fɛnɛ kun ye an bangebaga ɲuman min a n'an mamuso ye bawo mun kɔnɔ ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ani kira n'a ka sebaw bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn ka tila k'a deli ala fɛ an nana nin min kɛli la a y'an fɛn o fɛn sɔrɔ ni haminako b'an bɛɛ la ala k'a haminako bɛɛ lajɛlen wuli k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ala kama baara ye ala ka kira bonya kama an karamɔgɔba bila hɔrɔma kɔsɔ salala rasul an karamɔgɔlakaw olu fana ma to kɔ ka fara bureau international ka cidenw comité présent ka fara olu fana kan minnu bɛɛ y'u ka nisɔndiya yira ni baara laban waatiw la kɛrɛnkɛrɛnli kɛ foli la ka ɲɛsin an yɛrɛ ka sababu ma n'o ye Elhaj Cheikh Seydou Kulibali ye ala sɔnna an bɛɛ ka jɔ nin kɛnɛ in kan yan bi k'a fɔ an bɛ silamɛya bonya ni ala ka diinɛ kunna wolo sababu bɔra Elhaj Cheikh Seydou Kulibali de la an b'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn sabu an b'a dɔn a ka ŋaniya ɲuman jɛlen o b'an fɛ nin sigiba in kɔnɔ yan ale foli kɔfɛ an bɛ nin ko labɛnbaa yiriw fo n'o ye jamiya ye Mali Islamiya a bureau national bɛ yan fo ka taa se a ɲɛmayaso kelen kelen bɛɛ ma an b'o bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an balakaw ka sira kan jeunefs ka sira kan cɛ yiriw ka sira kan bɛɛ lajɛlen wulila k'i cɛsiri nin waatiba in na ka ɲɛsin an ka Seydatu ka ziyara ma n'o ye Bahumu fɛnɛ ka ziyara ye o la an bɛ ala fo ka ala barikada ka segin ka nin cɛsiriba kelen kelen bɛɛ fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'an y'olu fo an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ko kura ka ɲɛsin ɲarela kaburudon kɔlɔsibaw ma kɛrɛnkɛrɛn la an fa n'an ka cɛkɔrɔba ale min ye an bisimila nin kɛnɛ in kan yan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Basedu bamanankan b'a fɔ a ka bamanankan na ko n'i y'a mɛn an ka taa kunu yɔrɔ la c'est à dire i b'a sɔrɔ kunu ne jara ala sɔnna nin tɛ nin baara in daminɛ furadama ye an fɛ a daminɛ furadama ani sisan cɛ an ye san damadɔ kɛ a la n'i y'an kun ye hali bi o san ɲarela kaburudon kan yan k'an bɛna nin saniya ŋaniya ɲuman sirilen kɔ an fɛ n'an karamɔgɔ ka bilasirali ye o tɛ sabati fiyewu f'an y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ ɲumanw bɛ yan o la an bɛ kuma in kuncɛ min kan an badenw ala sɔnna nin sigiba in ani nin baaraba in a bɛɛ bɛ hukumu min kɔnɔ ani sababu min ye a bɛɛ lajɛlen waleya o y'an ka Seydatu ka ziyara de n'o ye Seydatu Bahumu Kɔnɛ Bahumu Kɔnɛ min n'ale ka bonya n'a ka nafaw diɲɛ tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an ye nɛɛma min sɔrɔ Bahumu Kɔnɛ na walahi datigi tɛ dugukolo kan min bɛ se k'a fɔ Basedu ka se a hakɛ la a wasara dɔrɔn Elhaj Cheikh Seydou Kulibali kelen sɔrɔlen ɲɛnamaya ye bi an b'a fɔ Bahumu Kɔnɛ ka ɲɛnamaya ye kun ɲɛ Bahumu Kɔnɛ ɲɛnamaya ye nafa ɲɛ wa ɲɛnamaya yɛrɛ ye nafa sɔrɔ ni Bahumu Kɔnɛ o la an bɛ kalan ni bilasirali min sɔrɔ nin kɔnɔ
o de an yuru bɛɛ lajɛlen ka miiri ka taasi bɔ mun kɔnɛ na a ka kɛtaw la kɛrɛnkɛrɛn na an balakaw ka sira kan wa an yuru ka miiri ka taasi kɛtaw la cɛlakaw ka sira kan ka ɲɛsin faruku fa ma n'u ka ŋaniya ɲumanya ni bɔ mun kɔnɛ ka sabali ni muɲu ye bi o de suma filɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan wa n'an yuru jɛra ni o ye k'a fɔ an mago b'a la sini den ka to an yuru kɔ bolo bɛ si den minnu ma o tɛ sabati fiyewu fo ni musoba in ka ladege bi hɔrɔnmusow fɛ fo ni cɛba in ka ladege bi fa ŋaniya ɲumantigiw fɛ o de y'a to an mago bɛ diɲɛ kunna woloden minnu na a bɛ sabati an kɔ an taalen kɔfɛ o la an bɛ ala de fo k'a barika da k'a jira k'a fɔ siga foyi t'a la bɔmugɛnɛ a nali kɛra hɛrɛ ye diɲɛ ma wa hali a taalen diɲɛ bɛ a suma na hali n'a danna bi sɔgɔmada in ma k'a fɔ nin y'an ye 2022 ziyara baara de la ko nin y'an ye ɲarela kaburu do kɔnɔ yan nɔgɔ min kun bɛ yan hali n'a danna o nɔgɔ in dama bɔli ma an b'a fɔ bɔmugɛnɛ nali ye kun ye wa a ye diɲɛ lafiya. Nin baara ninnu bɛɛ sɔrɔla ka kun cɛ ni ŋaniya yira ye ka ɲɛsin commission de nettoyage mɔɔw ma ɲarela ale kaburudo ba o kɔnɔna la ni minɛ caman dilen u ma minɛ minnu ni ŋaniya yira don ka ɲɛsin kaburudo kɔlɔsibaw ma nin baara ninnu bɛɛ sɔrɔla ka kun cɛ k'a bɛ nɛgɛ kaɲa 13 ale waatiw ma an bɛ dugawu de kɛ ala ka ziyara programme tɔw u lawaleyalen ala ka o yira an bɛɛ lajɛlen na. Ni tun ye kunu sibiri ye décembre kalo tile 25 san 2021 section 2 kɛrɛnkɛrɛn n'o ye ɲarela kaburudo ye o kɔni nettoyera ka bɛn kunu sibiri ma ka kɛɲɛ ni ziyara bamu kɔnɛ ko okumu kɔnɔna ye hali bi an bɛ to ziyara ko okumu kɔnɔna na olu bɔlen kɔfɛ sotibakaw n'olu fana ye section 1 ye jamiya to ikumadini jɛden minnu bɛ o kana kɔnɔna na olu fana ye sotiba kaburudo u ye o fura i n'a fɔ a ka kan cogoya min na hali bi ala bɛ se ka hinɛ se bamugɛnɛ ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na ka se ka fama sɔrɔ nin kumakan na o juma sinayogo ale n'a ka jatala tun bɛ yen olu y'an sama jami na an ka ɲamada olu fɛ. Bawumu Kone, Ba Isa Kone den ani Ba Fanta Keita den ni o ye Faruku bangebaa ye ale ka ziyara san 2022 baaraw bala ka surunya o de hukumu kɔnɔna la révolution ikmadini islamiya jɛdenw ka fara kanuɲanw kan u ye wulikajɔ daminɛ Bamako ani a lamunu kɔnɔna la ka bɛn samedi décembre kalo tile 25 ma san 2021 cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔw diinɛ ɲɛmaw bɛɛ section 1 kɔnɔna la ni o ye Bamako sigida gale ye u bɔra ka kɛ kɔnɔkuluba ye ka se ka na sotiba ale kaburudo ba ka na o sanuya k'a kɛ pasi i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na ka maaw hakili lajigin nin ye laada ye Faruku bolo sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen a bɛ ziyara minɛnw ta ka ɲɛsin a bangebaa ma Sabalibugu ale kaburudo la tɛnɛ o tɛnɛ juma o juma o ye laada ye Faruku bolo nka siɲɛ belebeleba kelen o bi kɛ san munmɛ kɔnɔna la pour ka se ka kɛ hinɛ ani yafa ɲini ye ka ɲɛsin ni musoba in ma ani ka kɛ misaliya ɲuman ye anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye. Section 1 comité ladenw u ye baara daminɛ kabini nɛgɛ kaɲa 7 waati 7h du matin sotiba ale kaburudo ba o kɔnɔna la cɛw u n'u ka dabaw u n'u ka ratow u n'u ka buruwɛtiw ani baarakɛminɛ kelen o kelen besew u bɛ filaburu tigɛ cogo min u b'a tigɛ ten u bɛ bin siɲɛ cogo min u b'a siɲɛ ten wa u bɛ a cɛ k'a fara ɲɔgɔn kan musow kɔni ma to kɔ olu bɛ yɔrɔ furan cogo min u bɛ a fura o cogoya kelen in fana la a kɛnɛ kan u caman u tun ka ca k'u ka nisɔndiya ani u ka ala fo ni u ka ala barikada ka o yira. to ka tasuma fiyɛ ni daji m'a faga nunji b'a faga Allahumma aiza al-islam wal muslimin ala kɛra ka kumakan de don ala ka silamɛya dɛmɛ ani silamɛw yɛrɛ ala ka an sɔn sababu ɲuman na kadiriya tijaniya ahamadiya an bɛɛ lajɛlen de kelen wa atasim bi hablillah jami'an wala tafarraku an ka ɲɔgɔn minɛ ni balimaya ka juru de ye o tuma an kana fara fiyewu o tuma an k'an cɛ siri ka ala ka diinɛ dɛmɛ an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ
otuma odedo otuma nango ko France de grand puissance nango Italie de grand puissance nango fanga be America de la ayi anga fo uka izini do gla anyere be bolo izini minna no oyo France walma America nuti su o pela jelena otuma ambe ala deli ala ka sanyi na famade de amma otuma ala ka anson bolola ala ka anson kenyala e arabe ala ka anson labango nyumana ala ka chesiri noya silame jamna be fonfa fe anga na kojugu kala to ka kojugu ke angu genga bo kojugu la halisa anga jadi ke contre kojugu kala ala ara kote na kojugu kala to ka kojugu ke nele ala ara ka bala ujigina otuma aban beta otuma anga foli boye ame ala tanu ka bargada ni yayin soti ba kaburu dona ya no kumi bala ore bom ga ziara nya bla barawi ala sona ore kama anana soti ba ka fara nyoga ya no kana kaburu do ni toy aga seka ke hinani ya faye ka nyashi anga musokoro bama anansina muso an islam fure bela jelin ama dele ala fe barabara dali ala ka no ya musokoro bayin an seka bokuma na fiu fanga sababu nyumanfu sege wal nyuman dombali ko o e kafiri ni ay bi on na kaburu do kon na ya asababu ye farge ore kama ambe barga da ye kuma bela jelina sege musokoroba yere dan fuita boya na yorola ore kama amba fanga kuma ula ko bamu ye maya gwajo ko wasabalike akulumai chiere la musokoroba amba do ni kama te mogo ni alache alate songa Johnny bela jelin karabayi ko ganin ke iye wa amanogwa aman karamogo fo albika wal nyumando ala labangu nyumanda dem santige ko nyuma be mo korba dige noni fariku fleni anjo tun fleni ali bismillah antun tado chemi yo nya irana kan saniya ka bondogoro kana fara ansilama jonu nuga dojo sababu bojar jona ba hunti nyogonye bali nyon soro bali waraba chero chedanche ala ka ke nyamo nyumay la kan yere ke ko mo nyumay ambe sa domina ya rabbi ala kanange ka farku janfa ne nyi aniga na folo ne de la yurutano ne bi dano yen kere kelenka ne yere furuke dalen bi asan kononto ne ya ne be lemini aka dobi asababu borani che bilibili na bawmude ne man saubia mfuruke bia san kononto ni ya ene dona bi kana nyeda ni soba inka ma misi ma joro asababu bora farkula ne nali bumakoji abe sambi duru ni kobo me kadem sanin ken chugo yana ayera farkula amun chesirila ala ka barka do ala ala ka kenya mo nyumai ala ka demu ala mime ajoronya anga karamo ka klaka kalandenta karamogota aka misiri kono ka bla mo koroba be kana anga karamogo abashide bangonna abandere dere ni tese sulamina abake telefon wono kika seka ka jana kana ne flebi mo mtendi bismillah do ni yayo be nyinga na sekura klanchema asababu bora mina ala ka ke neme abami ndalen fle kaburu kona ni silama fure be ala ka neme su bela jelema ami mi ka kaburu jo fura ya rabbi ala ka dema o tafan dama ala ka ngi sigere makoma farku juguna dugole ala ku beta tien antan ko flede ne yere mi shitan flenten ko flenten mo golame do mina ne ka sotorama sababe jo limerdala ko daga cho fle ala shura fana tabulu ngane be barka daji ne ni kala ndamina ayemin jine ma ayemin fone ma ayemin kene o kara ala nyana ndi bo pmala fonga ni che bayinfo ala ka barka do ala la ka dimaya ka sago assalamu alaikum ni kene ko ni kera wasaye sabu feminye commission de nettoyage o mi sigile no sutiba kabru do konnala onu fana tume kene kan ka fara bureau international ka cide mu fana kan de la alfa ne mani kishi ko jide an kuntigi baka ko fe ambe an karamo fo ka barkada ale min kera sababu ye ka an fara nyonka islamaya ka juruba kele no la ilaha illa allah muhammadur rasulullah an karamo ba mi ye qur'ane korata ka jiraje bela ko solution qur'ane de ambe afu ka duwaw kai an bela jile bina laban yande an be
ni etaji kɛmɛ de jɔ i k'a dɔn i bɛna laban yan de wala minnu b'o baara la danti u bonya na u foli da tɛ an bolo labanko ɲuman ala ka di an n'u ma kaburudon baarakɛlaw a ɲɛmɔgɔw fo ka na se a dugumaaw ma an b'u fo an bɛ dugawu kɛ u ye cɛw ani a musobaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ u ye sijan ni kɛnɛ ala ka di an n'u ma. Ni baara ninnu bɛɛ sɔrɔla ka kun cɛ ni bonyaminɛ caman tali ye ka di sotiba ale kaburudon maaw ma o bonyaminɛw bi tali kɛ selidagaw la o kɔfɛ brouettiw fo ka taa se pɛliw pikasiw ani furannaw o ni a ɲɔgɔnna caman an bi dugawu de kɛ ala ka hinɛ ni musokɔrɔba sanuma in na ka maaw hakili lajigin ziyara programme tɔw bi kɔfɛ wajulu kɛnɛw kuranɛkalaw kadodiw o ni a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se jelidiw ma ala k'a bɛɛ nɔgɔya an ala ka hinɛ bamumɔnɛ ani basedu kulubali la ka barabara dali nɔgɔya o ni alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye k'an yɛrɛ ɲa ka an ta don kɔnɔ kira bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ aladina k'a fɔ mahamadu musafa kira kisi nɛmaba ye ale ka mawuluduko hukumu kɔnɔna ka bɛn kunu sibiri ma desanburu kalo tile 25 san 2021 mawuludu belebele o kɔni kɛnɛ sigira ade kɛnɛ na kɛnɛ na bɔ mohamedi si ale fɛ san o san a bɛ nin kɛnɛ ɲɛnamaya ka se ka musafa ka ale ka bonyaw fɔ cogoya min na min kɛnɛ ka karamɔgɔw caman ni ka fara dɔnnibagaw caman ka olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na fo ka taa se muso jɛkuluw ma tv hɔrɔnya tɔgɔ la o juma sinayogo ale n'a ka jatala tun bɛ yen o y'an sama jamana ne aw an ka ɲamada olu fɛ Mahamadul Mustafa fɔlɔmaw ani labanmaw kuntigi ale ka mawuludu ka ɲi ka ɲɛnɛmaya wa wajibi bilen don o de hakilina in faamuyara kalabankoro adekɛni musobaw kan ani silakaw ka du adekɛni na ka kɛɲɛ kɛ ni mawuludu belebele ale kɛnɛ sigili ye mawuludu kɛnɛ min ni a sigira samedi desanburu kalo tile 25 san 2021 kalabankoro adekɛni lakɔlisoba o kuru kɔnɔna la kɛnɛ min ni a seeriyara silamɛw fɛ cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔw la Mustafa cili kɛra hinɛ nɛɛma danfɛn bɛɛ ye o de kama a bi wajibiya silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka ala fo kɛ ka ala barikada kɛ sanga a n'a ka waati bɛɛ ni Mustafa nali ye dugukolo sanfɛ nin kɛnɛ in maaw kɔni nara kosɛbɛ kosɛbɛ révolution ikmaldini islamiya jɛdenw ka fara kanuɲa gɛlɛnw kan diinɛ ɲɛmaw musow ani cɛw la olu kɔni ye nin kɛnɛ ɲɛnɛmaya kosɛbɛ ni u ka wajulu dumanw ye karamɔgɔ caman olu fana ye wele jaabi i n'a fɔ Mama Dramé ni o ye Sheikh Ismail Dramé ale denkɛ mawuludu an bɛ min fɔ an balakaw ye aw kana manamanakan fɔlaw lamɛn kabi silamɛya donna yan don min ani mawuludu donna ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye nafolow bɛ mawuludu kan fo kana s'an ma n'anw n'olu ka taasiraw ye i b'a dɔn k'a fɔ diinɛ la ilaha illallah muhamadu rasulullah donna don min ani mawuludu de donna ɲɔgɔn fɛ an bɛ min fɔ mawuludukɛbaw ye a y'aw sɔrɔ mawuludu la mawuludu ka bon seli ye a ka bon sun ye a ka bon hiji ye a ka bon jala ye fɛn fɛn bɛ yen ko maa b'a kɛ a ka bon a bɛɛ ye parce que a bɛɛ dɔnna jɔn de kosɔn muhamadu rasulullah o ciden sanumanba in ka bangeni don o ka bon diɲɛ don bɛɛ ye ni maa min sera k'o ɲɛnɛmaya o de ye limaniya bɛɛ lajɛlen kɔda ye an balakaw a y'aw jija ni min n'aw kelen bɛ k'a ta aw kana sɔn fiyewu a k'a bila. Modibo Kansai ale fana ye dɔnniba jolen ye o kɔfɛ Mamadu Cerno Jalo ale ye alimami ye ka bɔ Torokɔrɔbugu ka fara a dɔgɔkɛ Basidu Jalo kan ale fana ye karamɔgɔ ye o kɔfɛ Sheikh Umar Traoré ka bɔ Kalabankoro adekɛni na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye wele jaabi wa u bɛɛ lajɛlen ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka kira sanuma Mahamadul Mustafa yira ala ka jɔnw na nin kɛnɛ in a bonyara
ani k'a tɔ masiri k'a dafa ni Seifulahi yɛrɛ ka hadara ye Elhaj Sheikh Umar Seydou Kulibali Farouku Ayatullahi Fidini labɛnnen a nisɔndiyalen fari fonnen ni bazɛn jɛman pasi ye a labɛnnen borodelenba a y'a sigi kiraw ni nabiɲumanw sigiyɔrɔ la karamɔgɔ tɔw ye min fɔ Farouku nara ka na o sɛbɛntiya ni duwawu kolo gɛlɛnw olu kɛli ye. An bɛ kanu foli ɲɛsin nin jamasoroma in bɛɛ ma. A ka yamaru. Mɔgɔ ma se y'a yɛrɛ se yan. Cɛla musola denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan. An bɛ bɛɛ fo ni kanu foli ye. Ka bɛɛ fo ni kelenya foli ye. Dan foyi tɛ kanu ani kelenya min na. Basidu salamu kan ka di nin kelen in sigibaw ma. Wa nin kelen in sigibaw bɛ salamu lamini. U kunna weleli u kun kɔrɔtali. Sabu min nana ni salamu ye o de kama an sigira yan. Mustafa Lamin sallallahu alaihi wasallam. An bɛ siga fiyewu Muhamadu b'an fɛ yan. K'a minɛ kelen in sigili la fo sisan. Ala ka kira biya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A b'an ka sɛbɛnfɛn bɛɛ la. Mawuludu sigira yɔrɔ o yɔrɔ a tiɲɛ kan. Ko kira yɛrɛ bi mawuludu jama cɛ la. A bɛ daminɛ a ɲɛ la wa a bɛ bila a ɲɛ la. Maa o maa bi kɛnɛ kan a bɛ bɛɛ ye wa a bɛ seereya ni bɛɛ ye setigi Ala ɲɛfɛ lahara. O la o seereya ye Ala k'o jɔ an bɛɛ ye. Ala k'an fara kira kanubaw kan. Ala k'o kɛ kira bonya kama. Sɔla ala rasuli. O la lada in na kuma tɛ Farouku fɛ bilen. K'a sabu kɛ waati koro ye. An bɛ dan foli ma. Ala mana min latigɛ cogo min na o de ka ɲi. Karima fɔ nin kelen ye ne yɛrɛ de ta ye. Wallahi ayi nin kelen ni kɛnɛ foyi tɛ kelen ye wolo. Basidu nin ye Farouku ka mawudu kɛnɛ ye. Karima fɔ bilamu ye walanda dɔ labɛn nka min o d'a ma. Nka Ala y'a seere ye misi Usumani bɛ n seereya waati min a labɛnna k'an bɛ don mobili kɔnɔ ani darula dɔ cunni bɛɛ la jagoya f'an k'o ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka na o de y'an bila retard la ta n'o tɛ depuis sɔgɔma an ko k'an b'an bɛ ka wulada in na kɔnɔ n ko n'an nana ni Ala y'a latigɛ cogo min a bɛ kɛ ten ɔ nka an bɛ tiɲɛ si baara don ni min bɛ ɲɛ ɲinɛ o bɛ ɲɛ san wɛrɛ yarabi san wɛrɛ Ala k'o jira an bɛɛ kɛnɛ la. Bonya ye min ka bon ne nin ye ni kɔrɔtɔ ye min bɛ nin ye ni wasa ye min ka bon ne nin ye Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔnna Ala rasuli. Nɛgɛ kanɲɛ 18 18h sanga 15 nin baara ninnu bɛɛ sɔrɔla ka kun cɛ ni duwawu kolo gɛlɛnw kɛli ye Farouku fɛ kira kan sɔliw suratul ikilasi kalaniw o ni a ɲɔgɔnna caman an bɛ duwawu de kɛ Ala ka san 2022 mawuludu kɛnɛ adekɛ na Ala ka o yira an na. An bɛ duwawu de kɛ hali bi mawuludu caman a bɛ masaramani bolo Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la bonya ni kɔrɔta min bɛ mawuludu in na Ala ka nɔgɔya diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasuli o de fana b'a to an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi kari ma Decembre kalo tile 26 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. An bi nɔnkɔnkari kɛ ka don Itali ale jamana kɔnɔna la Itali dugu min bɛ yen walima a yɛrɛ marakafo min bɛ yen n'an ko Ravanuza o fana bɛ Sicile marabolo kɔnɔna la an bɛ taa an coko ye mugujugu dɔ kɔni pɛrɛnna walima explosion dɔ kɔni kɛra min kɛra sababu ye ka maa 3 ka olu bɔnɛ u ni na maa 6 olu kɔni tuninen don olu ɲininiw kɔni bi senna nin waati in na jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko gazi dɔ kɔni ye fuite kɛ ko in kɔni sababu bɔra o gazi kofɔlen kɔni de la wa an bi yɔrɔ min na i ko bi fɛn min ye du belebeleba dɔw a sera olu kɔni ma minnu kɔni tiɲɛna kosɛbɛ a bɛ taa se bâtiment
tan ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni ma ni dugu kofɔlen ale kelen kɔni kɔnɔna la wa sɛgɛsɛgɛliw olu bi senna ni waati in na muso 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ɲininikɛlaw kɔni sera ka olu kɔni labɔ ani u ka wulu ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu kɔni ma sécurité civile locale maaw ye lase kɛ k'a fɔ Facebook sanfɛ ko maa min bɔnɛra a nin na ko maa 3 don k'a sabu kɛ olu tun ye maa 4 fɔ maaw ye waati tɛmɛnenw na nin ko in yɛrɛ kɛra samedi wulada yan fan fɛ nɛgɛ kaɲa 19 ale waatiw kɔni na ka dugu jɛ dimanche décembre kalo tile 12 la Italie ale kɔni worodugu yanfan o kɔni fɛ hali bi baaraw olu kɔni bi senna pour ka se ka ko nunu bɛɛ lajɛlen kɔni larawe ani ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ka olu kɔni sigi sen kan an bi waati mina iko bi sapeur pompier tigilamaw ka fara u ka wulu kan u b'a la ka maaw ɲini i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. An bi taa Sudan du Sud ale jamana kɔnɔna la kɛmɛ sara la jamana fan 70 de bɛ nin waati in na ji yelen kɛra sababu ye ka degun lase maa minnu ma an ko a ma ko inondation ni inondation kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ an bi waati min na iko bi maa minnu bɔra u nɔ la ni o ye déplacéw ye olu ka yɔrɔ min bɛ yen ni an ko a ma ko bɛntui i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni juguyara o yɔrɔ kofɔlen de la kosɛbɛ sanji kɔni nara wa a kɛra sanji belebele ye maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya tɛ 2 ye 1 o kɔni ye olu kɔni sɔrɔ sa bɛ ka dɔw yɛrɛ kin ji jukɔrɔla la ka fara ji jukɔrɔ fɛn jugu dɔw olu fana kɔni kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ciden min bɛ Sudan du Sud ale yɛrɛ ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se ka taa nin yɔrɔ kofɔlen lajɛ gɛlɛya min bɛ yen ka taa ɲɛ da a kan pour ka se k'a ye a ɲɛ la ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan pour ka se ka nɔgɔya lase nin maa kofɔlen ninnu kɔni ma a y'a yira k'a fɔ hali an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan dɔ b'a la ka fara ji yɛlɛn fana kɔni kan wa a y'a yira k'a fɔ hali bi fɛɛrɛ ni dabaliw de ka ɲi ka sigi sen kan pour ka se ka dɛmɛ ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu kɔni ma n'i ye jamana yɛrɛ kaɲangalanfan ta k'a lajɛ nin waati in na so 850 ani 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen fana kɔni lamagara nin ji yɛlɛn in fana fɛ Sudan du Sud ale jamana o fana kɔni kɔnɔna la. Lahawta fiɲɛ belebele min cira États-Unis jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛn la u ka marabolo min n'an ko ma ko Kentucky dɔ b'a la ka fara tiɲɛni jatedaw olu kɔni kan usine dɔ kɔni bɛ yen jateminɛw y'a yira k'a fɔ maa tun bɛ baara la o usine kofɔlen in kɔnɔ o maa bɛɛ lajɛlen kɔni ye diɲɛ to quartier yɛrɛ yɛlɛmalen kɔni filɛ nin ye ka kɛ i n'a fɔ alimɛti foro o kɔni ye Amérique duguba Kentucky yɛrɛ kɔni waati in na u bɛɛ dusu kaminen don k'a sabu kɛ fiɲɛ kofɔlen nin ye tiɲɛni kɛ fiɲɛ min ni a sigira ninnu fɛ yen ka fiɲɛ min ni a jiginna ninnu kan juma ka dugu jɛ samedi tɛmɛnen o kɔni na wa hali bi a ko b'a la ka maaw kɔni dusu minɛ kosɛbɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ maa minnu bɔnɛla u ni na a jateda bi tɛmɛ hali maa 100 la nin waati in na hali bi ɲininiw olu kɔni bi sen na du kuru karaw olu kɔni tiɲɛna dugu fitinin dɔ bɛ yen ni usine ka ca a dugu la an ko dugu fitinin ma ko Mayfield maa 10 o de balolen don nin dugu kofɔlen kɔni kɔnɔna la tiɲɛni kɔni kɛra ye kosɛbɛ wa dugu misɛnman caman fana bɛ yen hali bi dɔ kɛra o yɔrɔ kofɔlen ninnu na États-Unis marabolo min bɛ yen n'an ko ma ko Illinois maa 6 olu ye diɲɛ to o yɔrɔ kofɔlen in farada dɛ dugu gɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ dugu belebele 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko fiɲɛ jugu in fana ye tiɲɛni kɛ a bɛ tali kɛ Tennessee dugu la Arkansas dugu ani Missouri dugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ta sɔrɔ nin fiɲɛ belebeleba in ka nali la États-Unis dugukolo sanfɛ. Tunisie jamana ɲɛmaakɔrɔ Monsef Marzouki ni a bi Faransi dugukolo sanfɛ ni waati in na wa ni jamana ɲɛmaa Kais Saied
ale sina kɛ bado a kɔni ɲangina kiiri tigilamaw fɛ k'a fɔ nin cɛ kofɔlen hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ yen a bɛna san 4 kɛ kaso la wa kiiri tigilamaw ye nin kuma in fɔ ka bɛn araba Decmbre kalo tile 22 ma san 2021 wa kunnafoniya jɔnjɔnw ani sources olu caman kɔni y'a yira k'a fɔ hali bi u tɛ ni u da don nin maa kofɔlen kɔni jalakikun na ani a donkun na kaso fɛ kiirisoba la Tunis ni o ye Tunisie ale faaba ye jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ ka lafasaba ale ɲininkale waati min na ale kɔni y'a yira k'a fɔ tile kelen tɛ yen ni ale hakili b'a la k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ welela kiiri tigɛlamaw fɛ wa ale t'a dɔn kun min na a ka condamnation o fana kɔni kɛra nka kunnafoni dilaw olu caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaakɔrɔ Marzuki nɔmilen don k'a sabu kɛ a ye bisi basa ta k'a ɲɛsin jamana ma ni a ka kumakan juguw ye hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ jamana o kɔni kɔ kan Tunisie kiiri tigɛlama dɔ kɔni tun ye wele bila nin maa kofɔlen ma Novembre kalo daminɛ k'a fɔ a kana jamana kɔnɔna la wa Side ale fana ye yamaruya di kiiri tigilamaw ma k'a fɔ u ka ɲɛɲiniw kɛ nin cɛ kofɔlen ka kɔrɔfɔw la a b'a la ka kuma minnu fɔ nisɔngoya taama dɔ kɛra Octobre kalo tɛmɛnen daminɛ Paris min senfɛ Marzuki ye wele bila Faransi gouvernement ma k'a fɔ u kana dɛmɛ foyi ta k'a ɲɛsin Side ma Side min ni a bɛ fɛ ka jamana sariya sunba ka o kɔni jɔsi pewu ka o bɔ yen a ko kɔni ka ca kosɛbɛ nka a ma kɛ da min ma fɛn min ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Monsef Marzuki ye a si bɛ san 76 la bi a fɛnɛ kɛn bɛ ka jamana ɲɛmaa Side kɛ a sina ye wa a ka kɛlɛ bɛɛ kun ye bɛɛjɛ fanga o bi se sabati Tunisie jamana kɔnɔna la cogo min na nin cɛ kofɔlen dɛ a kɔni donnen filɛ nin ye kaso la k'a to jamana kɔ kan o b'a yira k'a fɔ a ma na Tunisie sanga a n'a ka waati bɛɛ ni bɔ kɛra a kalama siga foyi kɔni ti a la a nata kogo bolo 4 ni ɲɔgɔn cɛ. An balima hɔrɔnya TV lajɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ bi an ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye ala ka Maliba in kolo suma ka madonna da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ bɛn ni kelenya ni basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn ala ka u sabati Maliba in kɔnɔna na ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ala k'o kanya ka ala bonya kama kira bonya kama an karamɔgɔw la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seydina Shekmaru Seydou Kulubali El FAROUK ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi an bɛ ala dunya k'a fɔ kunnafoni kuncɛ ko la révolution ikmadini jɛdɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka ziyara bamu kɔnɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ ka a ɲɛnamaya i n'a fɔ a ka kan cogoya min na ka taa se kabudenw nettoyali ma a jaw TV hɔrɔnya bɛna o yira aw la waati nataw kɔnɔna na o de fɛnɛ bɛ dansigi kɛ bi an ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi karima lasiri 2 tile 21 san 1443 kira kisi nɛɛmaba ye ale ka bangeni san jati la o kelen bɛnna bi karima Decembre kalo tile 26 san 2021 Nabila Isa ale ka bangeni san jati la sini ni waati kelen na aw ni Basedu Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛn jɛn waati wɛrɛ ni Masa Ramani ka jɛ